Ok, salam alaikum, salam alaikum. On va fouler de Bella Djali. On va suivre sur les réseaux sociaux à Bella Djali. On va fouler bien. Puis, on va se bénir. On va faire que nous on fait Keita. Keita, on est neuf ou Djera. Ou Djera Tchieka. Faut que tu aies domina en a tchouba tanya. Bon, il y a un sera à faire. On y a comment de mais Kabour Donka. Donc Kabour Donka, nous est cimetière. Adun fora ko dugula mɔgɔw ye wari fara ɲɔgɔn kan a ka ca donc mɔgɔ kelen ma kaburu dɔnni jɔ mais dɔw de bɛ k'a fɔ nka k'olu de ye kaburu dɔnni jɔ donc an nana se dugutigi ma ka dugutigi ɲininka parce que conseil ɲininka parce que an tɛ nkalontigɛ fɛ an ka dugu kɔnɔ yan an wolola communicatif kɔnɔ yan ka mɔ communicatif kɔnɔ an bɛ kuma di an ka dugutigi ka conseil ma pour que a ka se ka explication di commune denw ma merci beaucoup n tɛ bɔ. Ini cɛ ani baraji a ye nakun a ɲana basi tɛ fana bon mɔgɔ tɛ fɛn bɛɛ dɔn mais kaburulo korili ko a hakili nana cogo min na n'a kɛra cogo min na bɛ dɔɔnin dɔn a la kaburulo nin bɔra a nana sigi an fɛ yan parce que cimetière communal de don commune bɛɛ de ta don commune kɔrɔ kelen ta tɛ. Mais Kaboulon terminé en 1994, ne m'a fili. Beaucoup de tout ka taa sugu. A bɛ taa sugu bɔ u b'a kisɛ kɛ bɔ a la u b'a magoɲa yɔrɔ dɔw tigɛ k'o bɔ su la. An ye ɲɔgɔn ye o de la an ko a Kaboulon tɛ sɛbɛnnikɔrɔ kelen ta ye mais a bɛ anw fɛ yan. Kojugu minnu bɛ kan ka kɛ nin an kan ka solution ɲini a la. An y'o fɔ dugutigi bolo an bɛnna o kan. Mais ton dɔ b'an fɛ yan an b'a fɔ o ma ko CDD comité de développement du quartier o ɲɛmɔgɔ tun ye Sɛmɛ Kamara ye a wagati la an ye Sɛmɛ wele Sɛmɛ na i n'i ka mɔgɔ i ka taa jateminɛ kɛ kaburulo ko nin na a wari bɛ a clôture wari bɛ bɛn min ma a ka plan kɛ ka fɛn kɛ a ka na di anw ma a y'a kɛ Sɛmɛ y'a baara kɛ dɛ a y'a ka kɛcogo la a nana ka devis kɛ a taara technicien ta fan bɛɛ fɛ k'a wari sara. An ko bɔ wari nin bɛ sɔrɔ cogo di wari bɛ taa fɔ miliyɔn 89 miliyɔn 90 ɲɔgɔn na a wari tun ka ca kojugu an ko bɔ sisan an bɛ commission sigi a kama misiri bɛɛ la commission mosquée an b'a sigi misiri bɛɛ la an bɛ reçu tigɛ ka bila misiri bɛɛ la misiri ɲɛmɔgɔ dɔ filɛ nin n'a y'a sara n'a ma sara ni kumana n'a tilara k'a fɔ juma o juma silamɛ minnu bɛ na bɛɛ de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan bɛɛ de bɛ cotisation sara juma o juma k'a fara ɲɔgɔn kan fo wari nana se fɔ miliyɔn 50 ɲɔgɔnna la an wulila o la an nana mairie la mara de tun ye maire ye an nana se mara ma an y'a ɲɛf'a ye a ko k'a sera ka nin bɛɛ kɛ an ko k'an sera ka nin bɛɛ kɛ ko a ko k'a ɲana. A sera ne joli mara fɛ wari joli. Bon n tɛ se ka président diyara dɛ mais an kɔni ye wari b'a bɔ miliyɔn 50. Miliyɔn 50. Voilà ne ma taa malɔli la minnu taara malɔ u taara min yira mara la ne t'o dɔn mais an kɔni ka wari bɔlen bɛ taa fɔ miliyɔn 50 misiri bɛɛ de y'a bɔ misiri 28 a bɛɛ de y'a bɔ a ko n'a ye nin bɛɛ kɛ ko mairie b'a tɔ kɛ mairie b'a baara mairie b'a dafa k'a jɔ min namara ka jɛ mairie b'o fara a kan mankanni yɛrɛ bɔra la parce que a y'a décision ta gouverneur y'o opposé a la gouverneur ko non ko f'ale ka autoriser fɔlɔ ko parce que wari min a se ka bɔ mairie wari la ten fo ka bɔcogo dɔ ka yala a ka kɛ sariya fana la quoi bon donc an famana ma o la u ye mɔgɔw ta ka na ko k'o jɔ a la k'a ban bon n'a fɔra dɔ ko mɔgɔ dɔ kelen y'a jɔ minnu ye wari fara ɲɔgɔn kan juma o juma ni olu wulila u ka wari ma n'u ko ko bon c'est comme dɔ y'a jɔ an ka wari ma dun tuguni an ka wari donna da juma fɛ jɔn dɔ b'o ɲɛfɔ problème y'o yɔrɔnin ye problème y'o yɔrɔnin ye dɛ kuma ka gɛlɛn dɛ k'a fɔ ko karisa y'a kɛ n'i ko ko karisa y'a kɛ population de tun ye wari fara ɲɔgɔn kan juma o juma alimamiw de tun b'a wajibiya bɛɛ b'a sara a bɛ sara misiri de kɔnɔ misiri bɛna a sara a verser banque la a compte a taara se o bɛ banque la o bɛ se ka ye o compte min tun bɛ compte min na o bɛ se ka ye o compte o bɛ ye o donc wari hakan bɛ se ka dɔn mais o ma segin an ma de hali n'a sɛgɛlen kɛra
dugu ma bɔ a kalama voilà dugu ta kalama dugu ta kalama de n'a seginna kɛnɛ k'a ma dugu ta kalama parce que ni da tun seginna dugu ma ne bɛ bɔ a kalama ne ye conseil de quartier ka rapporteur de a foyi tɛ kɛ ni n tɛ min kalama fɛn fɛn min taara o fɛn fɛn min nana ne b'a bɛɛ kalama parce que an b'a bɛɛ décision ta ne de b'a bɛɛ sɛbɛn donc o min y'o ye o ye kɛlɛkɛ kumaw ye k'a fɔ ko karisa y'a kɛ n'i taara o la i bɛ dugu bila ɲɔgɔn na o tɛ ko ye olu kɔni mankan ka fɔ parce que ne yɛrɛ y'a mɛn dugumɔgɔ kɔni dɛmɛna dugumɔgɔ dɛmɛna dɛ mairie de ye dugumɔgɔ dɛmɛ mairie ko de a ye wari min bɔ mairie b'a dafa mais n'a wari tali kɛra ka bɔra mɔgɔ kelen fana kun an t'o fana kalama parce que mairie wari de don pour la preuve gouverneur tun y'o posé a la ko fɔ a k'a lajɛ fɔlɔ autorité voilà n'a bɛ sariya kɔnɔ n'a tɛ sariya kɔnɔ ale tɛ sɔn bon a nana ye a bɛ sariya kɔnɔ a y'a autorisé a nana jɔ bon i ka kuma latigɛ tɛ ne yɛrɛ y'a mɛn komi anw bɛ faransi sɛbɛnnikɔrɔka caman bɛ faransi mɔgɔ bɛ yen olu yɛrɛ ko olu yɛrɛ wariw ci ka na a kow la yan kaburudon kow la donc o de wariw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan donc o n'o kɛ ne yɛrɛ m'o fɔ ko miliyɔn 50 donc an kɔni an b'i fo bi an b'i fo sini parce que i y'a bɛɛ fɔ parce que mɔgɔ kelen ma kaburun jɔ dɛ dugumɔgɔ de ye wari fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 50 an bɛ yan bi an bɛ yan sini dɛ ne bɛ tiɲɛ de nɔfɛ n ka commune kɔnɔ an ye communicati den ye an wolola yan wa an bɛ sa yan an bɛ kuma fana di fɛn ma Amara ma a ka talayɔrɔjan n bɛ min fɔ ka voilà ne ye dugutigi ka conseiller voilà normalement i tun kan ka taa dugutigi bara fɔlɔ yanni ka to i ka se yan mais a ye tɛrɛma cogo min na nin n bɛ ninnu ɲɛfɔ ni a bɔra yan a bɛ taa n ka kuma ni a b'a fɔ k'a bɔra an fɛ yan a bɛ taa fɔ dugutigi k'a bɔra an fɛ yan ko n ye min f'a ye k'o ye nin de ye a b'a fɔ a ye dɛ parce que ne man kan ka kuma dugutigi kan ka yamaruya d'i ma de ɲɛfɔli tɛ nin ko min mais a nana bala ne la cogo min an tɛ politique mɔgɔ ye an tɛ parti dɛmɛna e y'an fa tarikɛ de bon maintenant mais ni ko dɔ bɛ na ni kɛlɛ bɛ se ka bɔ a la an k'o kunbɛn an k'o kunbɛn an bɛ kuma di fɛn ma minnu ɲɛ mɛnna sisan n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ne ye Amara Tarawele ye Saka bɔra ka min fɔ sisan tan don kelen t'a jɛ a waati y'a sɔrɔ anw bɛ fɛn kɔnɔna na conseil local des jeunes de Sebenikoro moi j'étais l'organisateur ka jira la k'a fɔ fɛn fɛn kɛra Sebenikoro à l'époque n b'a bɛɛ kalama k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ye kaburuden jɔ o tɛ tiɲɛ ye parce que Sediki min ni ale wulila ni hakilinaw nana n'a ye pour que ka se ka kaburudon jɔ o hakilinaw Saka da donna dɔ la mɔgɔw tun bɛ kɛ kaburudon na fɛnɛ minnu bɛ dulokiba jɛman don ka fugulan jɛman don ka bɔ su fɛ minnu bɛ tɛmɛ ka taa Kalabanbugu ka bɔ k'u kunbɛn ka kɛ i n'a fɔ su wulilen n'o kɛra mɔgɔw b'u ka fɛnw bila ka boli nson kun b'a la mɔgɔ kirikara bɛɛ kun b'a la maintenant o hakilina yira kuma nana caya mɔgɔw nana tɔɲɔ a kɔnɔ dugu wulila ni a hamina ye bon n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ nin kuma fɔli la ONG dɔ bɛ yen ko ONG Alpha Log wari ni dɔw bɔra ONG Alpha Log la cogo di parce que ONG Alpha Log tun ye wari dɔ di Sebenikoro ma miliyɔn 55 pour que ka se ka forage jɔ Sebenikoro Sediki de tun b'a ɲɛma miliyɔn 55 min filɛ nin forage tɛ se ka ni forage bɛ jɔ Sebenikoro a tɛna se ka Sebenikoro k'a bɛɛ fɛn quoi ta ji la o kama a ɲinina ni ne bɛ se ka na cogoya min na o kama Sebenikorokaw wulila ka se EDM na o chômage ko tun tɛ yen maintenant olu y'a jira k'a fɔ ni du dɔw sera ka recenser du 500 ɲɔgɔn maintenant olu bɛ se ka na ni ji ye o de ye forage jɔli bɔ a ma o wari dɔ de tara o la ka foyer de jeunes min bɛ Sebenikoro k'o jɔ o wari tɔ o farila ɲinini ninnu kan dugu ye minnu fara ɲɔgɔn kan o wari de farala ɲɔgɔn kan k'a bila mairie ka bolo kan parce que à l'époque la mairie ale kun a ko bɛɛ passera mairie ka bolo kan pour que olu ka se ka baara kɛ wari kana tiɲɛ bɛɛ y'a ka contribution kɛ maire minnu tun bɛ yen et ses adjoints bɛɛ y'a ka contribution kɛ fɛn in na Saka ye min fɔ tickets de tun bɛ mairie la tickets de tun bɛ misiriw kɔnɔ ticket dɔw tun ye 1000 francs ye dɔw tun ye 2000 francs ye dɔw tun ye 5000 francs ye dɔw tun ye 10 000 francs ye i se mana kɛ min ye ka ticket min ta i ka dugu dɛmɛni na o de tun fɔra wa mɔgɔ bɛɛ ye ticket ta même association dɔw bɛ yen dugu dɛmɛni kama
olu bɛɛ ye tige dɔw ta o de farala ɲɔgɔn kan ka kaburudon jɔ bon o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n bɛ bɔ Sebenikɔrɔ phase kɔnɔ n bɛ na Sibiribugu kɔnɔna na Sibiribugu kɔnɔ pont min bɛ yen ONG Alpha Log de y'a jɔ mara de nana inauguré mara nana inauguré a y'a fɔ mɔgɔw ye k'ale de y'a jɔ k'a sɔrɔ ONG Alpha Log de y'a jɔ misiri min bɛ ka jɔ Sibiribugu la sisan misiri belebele don dugukɔrɔ la colonel dɔ de bɛ k'a financer mais mara de nana première pierre da ale de ko ale bɛ k'a jɔ k'a sɔrɔ a wari bɛ ka bɔ colonel dɔ de kun bon nin bɛɛ ye nkalon de ye nkalon minnu k'a labɛn ka adamadenw hakili suɲɛ k'a adamadenw hakili suɲɛ k'a jira komi i ye baara kɛ ka sɔrɔ i ma baara kɛ bon quand même ne kɔni bɛ min fɔ hali bi communicatif denw ye mɔgɔw k'u ɲɛ dayɛlɛ mɔgɔw k'u ɲɛ dayɛlɛ ne min filɛ nin association bɛ ne bolo n ye journaliste ye agent de presse et de communication bɛ n bolo mais n'i ye i bɛ commune min kɔnɔ n'i ka baara bɛ kɛ commune min kɔnɔ n'i ye nkalon cayalen i bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ o kama bi an bɛ bɔ ka tiɲɛ caman fɔ mara bɛ ka minnu kɛ minnu ye nkalon ye a bɛ ka kuma minnu fɔ minnu ye nkalon ye fo k'a jira commune denw na aw kana ta kuma ni cɛɲi fɛ kuma ni cɛɲi ani tiɲɛ tɛ kelen ye kuma ni cɛɲi ani tiɲɛ tɛ kelen ye voilà ne bɛ bɔ kuma la yan. Ok, bon donc, o de kun don, bon donc, bɛɛ kɔni k'i ɲɛ yɛlɛ parce que n'i ye nkalon mɛntɔ ye nkalon de tigɛra anw ye a ka bon hakili ma donc sisan anw kɔni bɛ yɛlɛ de n'i ye tiɲɛ ye k'a da commune denw ma an y'o de fɔ an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la commune ka kɛlɛ de don an tɛ présidentielle la an bɛ mun na o député parce que n'i y'a mɛn anw bɛ ka wuli bi anw janfara bi an janfara sini jɔn y'an janfa nkalontigɛlaw kalabanciw olu de y'an janfa donc sisan an kɔni bɛna min kɛ an bɛna wuli bɛɛ ka taa i dannamɔgɔ k'o ta an ka ɲɛ yɛlɛ komi kɔrɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mara y'a fɔ cogo min na bɛɛ k'i ɲɛ yɛlɛ an bɛna kuma di arama ma an kɔrɔkɛ ba a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an ɲɛ b'an na n bɛ foli kɛ jamana kɔ ka denw bɛɛ ye n bɛ foli lase an fa n'an ba an dɔgɔ an denw hali minnu bɛ kaburu kɔnɔ bi ye yomali jumati de ye communiqué denw an tɛ jamana yɛrɛ fɔ dɛ communiqué denw ni an ka dugutigi ka conseiller journaliste mun fɛnɛ bɛ yen denmisɛnninw ka fɛn o bɔra ka nin bɛɛ ɲɛfɔ anw ɲɛna alimamuw ye nin bɛɛ fɔ n bɛ fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna diɲɛ kɔnɔ n'an ma sijɛ kan na mɛn an bɛ sa nin cogo la an tɛ kɛ fɛn ye dugutigi ka conseiller sijɛ don dɛ a ye kuma min fɔ an ka lamɛn dɛ dugu de wulila est ce que a carte dɔw yɛrɛ tɛ ne bolo a dira Abudu Jalo ka misiri la a dira Jabate ka misiri la an y'a carte ta 200 k'o de kɛra ka Sebenikɔrɔ kaburu don k'a kori k'a jɔ o korilen kɔ ka ban k'a jɔ n'u ye koko k'a la koko ma se u taara se mairie ma ko mairie k'u dɛmɛ parce que wagati kɛra ka sɔrɔ mara nan'i servir la k'a kɛ maire ye mara kelen k'i servir la a bɛ mun kɛ sisan a b'u dɛmɛ kaburudon ko in na pour que ale bi a tɔ ka majaw ye a ko k'ale b'a kɛ gouverneur ko non k'a tɛ kɛ gouverneur yi ba ma mun na k'a tɛ kɛ k'a ka taa sariya kan o nana o cogo de la o fɛnɛ kɛra o cogo la mara bɛ ka yaala campagne na k'ale y'o de kɛ k'an ka na ale fɛ ale bi an ka sabali an ka nin bɔ marako in kan mara ye diɲɛ ɲinina de ye mara ye diɲɛ ɲinina de ye tɔgɔ ɲinina don ɲuman kɛbaga tɛ dɛ nin ye dugu alimamu olu ka kumaw ye politikimɔgɔw bɛ ka don an ka sabali politikimɔgɔ o mɔgɔ n'i ma fɛn mun kɛ an ka dugu kɔnɔ hali n'an y'a i fa ye an fa y'i kɔ k'a bi k'i dɛmɛ bɔ an b'i kɛlɛ dɛ an b'i kɛlɛ dɛ parce que an t'o la dɛ an sɛgɛnn'o la dɛ n'an m'o dabila diɲɛ tɛ ɲɛ an bolo dɛ an bɛ sa tan dɛ a ye sabali dɛ